Salam alaikum an balma maliyɛnw an b'aw fo k'aw barikada an balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila Jules Cherchel. Ni nouvelle dumanba ye a y'a partager sans bi ye jeudi 9 novembre 2023 balimaw bonne nouvelle bɛ Kidal k'an ka Serifukɛ fo Cheikh Serif Tiyami Ayidara kabako fura tigi Ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi yɛrɛdimi kɔdimi Serifukɛ ka numéro ye 75 64 10 10 75 64 10 10. Kanga kutubu n'an ka waliw fo Seku Lasana Kane pele a bɛ se ko a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci ko n'a gɛlɛyara Maliko la olu bɛ kɛ ka sɛgɛrɛ o tɛmɛlen kɔ ka Cheikh Sala fo Kanijalo ale de fa ye Seku Dawuda Kanijalo fo y'a fɔ Tubakura Morikɛ ka kuma man ca ka Bozo Mori karamɔgɔ Mamadu Famanta actuellement a bɛ déplacement na Côte d'Ivoire ni mɔgɔ mago b'a la est-ce que i y'a faamu i bɛ se k'a wele a ka numéro la Mali numéro a bɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire. Aw minnu ka hami ye papier ko y'aw minnu ka hami ye ni polisi jalala gosi bɛ minnu na ani minnu est-ce que i y'a faamu n'u bɛ fɛ ka sababu sɔrɔ ka hɛrɛ sɔrɔ ka diɲɛlatigɛ la a bɛ baara kɛ mɔgɔw ye nin bɛɛ la donc an bɛ don bref an ka sujet kɔnɔna la sisan balimaw bi Mali armée bɔra ka communiqué dɔ de kɛ min bɛ mɔgɔ dusu an dusukun wasa min bɛ an nisɔndiya min bɛ an hakili sigi min bɛ an jigi sigi. Balimaw le grand jour est arrivé malien bɛɛ tun bɛ ka don min kɔnɔ balimaw don in sera ka ban armée bɔra k'a fɔ ko bi jeudi donya la i b'a ye k'a fɔ k'ale ka cɛdenw k'u ye mouvement stratégique o kɔrɔ ye cɛw ye déplacement daminɛ o kɔrɔ ye cɛw ye munumunu daminɛ o kɔrɔ ye ko Kidal ko ko cɛw tun bɛ Kidal kan balimaw yɔrɔ aw ɲɛ b'a la ni tile filani min kɛra est-ce qu'il y'a faamu frappe aérienne kɛra frappe préventive kɛra a kun ye ka terroristes k'u ka véhicule blindés détruire k'u ka système de défense anti-aérien ka olu détruire k'u ka a tɔgɔ chars détruire k'u ka véhicule fɛn fɛn 4x4 Toyota 4x4 fɛn fɛn b'u bolo k'a bɛɛ de détruire k'a bɛɛ halaki o opération aérienne minnu kɛra u ye terroristes ka dingɛw u bɛ dugukolo o fɛn fɛn la u y'a bɛɛ détruire balimaw opération o kun y'a phase fɔlɔ ye an donna opération phase filanan kɔnɔ armée ko ka bɛɛ labɔ a kalama ka bɛɛ ladɔnniya est-ce qu'il y'a faamu ko mouvement stratégique bɛ na le daminɛ Kidal alentour la ka taa fɔ Kidal kɔnɔna la k'a kun ye ko ka yɔrɔ sécuriser a kun ye Mali k'a ka dugukolo fantan 4 bɛɛ sɔrɔ armée ka mara ka boli Mali fantan ani 4 bɛɛ kan a kun ye ka population sécuriser k'u kisi terroristes tɔɔrɔ ma balimaw o b'a yira k'a fɔ ko Mali armée nin kɔrɔ de ye ko Kidal opération k'a baara daminɛ na nin kɔrɔ de ye mɔgɔ caman tun bɛ k'a miiri ko pourquoi opération terrestre tɛna daminɛ balimaw nin opération terrestre nin y'a bɛɛ de daminɛtɔ ye donc armée ka nin kuma b'a yira ko population k'i hakili sigi population k'i jigi sigi n'u ye manamanakan fɛn fɛn mɛn u kana da la n'u ko ko denmisɛnnin ni musow bɛ ka sa Maliens a kana da la a bɛ ka baara min kɛ a bɛ ka kɛ de façon professionnelle a bɛ ka baara min kɛ a bɛ ka kɛ de façon méthodique armée ko k'ale bɛ ka baara min kɛ a baara a dabɔkun ye ka terroristes de kɛlɛ ka terroristes bɔ Mali la parce que tubabu ni diɲɛ terroristes sugu bɛɛ nana Mali kɔrɔnfɛla la u ni diɲɛ terroristes sugu bɛɛ nana Kidal yɔrɔ a yɛrɛ bɛɛ y'a ye kɔsa in na MINUSMA ye janfa kɛ bɛɛ bɔra janfa kalama ka taa ka véhicule blindé to terroristes bolo balimaw armée bɛ ka nettoyage de daminɛ terroristes fɛn fɛn bɛ a bɛɛ bɛna halaki ka bɔ Kidal donc o baaraw daminɛ la balimaw an bɛ mɔgɔw hakili jigin Mali armée ye mobilisation min kɛ Kidal manamana mobilisation tɛ dɛ l'armée malienne a mobilisé plus de 5000 équipements militaires blindés véhicules blindés Baduru est-ce qu'il y a faamu plus de 50 avions de combat plus de 30 drones TBD Bayraktar, des Sukhoi, des hélicoptères d'attaque Mi-34, Mi-24P, des Sukhoi, des Albatros, des Super Tucano, des C-295, ces avions Ilushinuma, Mi-8 nous, Balmont, il va y avoir Albatros, Balmont nous perd mobiliser les mbébi, quand drone TBD Bayraktar, nous des tirs silencieux, Balmont. Mɔgɔ tɛ se ka jɔ Mali armée an ye cɛ min mobilisé a ka ca plus de 10 000 personnes 10 000 éléments cɛ ba tan ɲɔgɔn balimaw o mobilisé len bɛ nin offensive in kama a ba tan na est-ce que i y'a faamu
ba saba olu ye force spéciale o ti bongo fla n'u yi ten suma o y'a sɔrɔ u yi kunkolo yɛrɛ kɛ n'u yi disi suma o y'a sɔrɔ marifa y'i kɛrɛta marifa doni a tɔgɔ i sɔn kɔnɔ fo ka taa bɔ n'i kɔ ye balimaw n'u ka bal seri i kɔnɔbara ma o y'a sɔrɔ u y'i nogo ton kɛnɛ ma balimaw Kidal a janjo a daminɛ la bɛɛ ka dugawu kɛ Mali armée ye bɛɛ ka essayer a faamu Mali armée soutenir bɛɛ ka Mali armée encourager an bɛ wagati min na bɛɛ ka critique bila armée filɛ nin ye k'i kunda Kidal kan mɔgɔ o mɔgɔ n'i ka action bɛ kɛ fɛn ye n'a bɛ kɛ sababu ye ka jamana déstabiliser n'i ka revendication bɛ kɛ sababu ye ka jamana déstabiliser an bɛ bɛɛ deli ko bɛɛ k'i manku nin wagati Assimi bɛ baara la Sadio bɛ baara la Choguel bɛ baara la les 5 colonels bɛ baara la Choguel y'a fɔ ko Mali centimètre kelen k'a tɛ to terroriste bolo ko Mali centimètre kelen a tɛ to terroriste bolo ko MINUSMA taara ka kan min to Choguel ko on va les occuper k'an b'a occuper a ye cɛ diya a ma cɛ diya le Mali va occuper les camps abandonnés par la MINUSMA. Donc il s'agit du plus grand déploiement de l'armée malienne jamais effectué de toute son existence. Déploiement l'armée malienne est à Anifis, l'armée malienne est à Tessalit, l'armée malienne est à Aguelor. Donc Kidal est au milieu de là. Ça veut dire que techniquement, stratégiquement, Tchao Benabo Anifis Kunda Kidalka, Tchao Benabo Atoro, Tessalit Kunda Kidalka. Tchao Benabo Aguelor Kunda, armée pour câble comme mouvement stratégique. Donc, Beki Aklisi, ennemi un système de défense à bé anéantir la terroriste, nous bébo la Kidal plan. Moi, cité, au béga yera farachou dans les nègres, au loup coucho, donc, au yera farachou mana oucho, au bé fait un montage de Kessanga, Saradjol, Nimishijol, pour Demsen Nimsoka, Kupta Kalon, de Demsen Nimso Sara, armée pour la population Aklisi. Allez, n'allendo, que la population est sécurisée, armée manachia kama, atishia kele, en alendo, est-ce qu'il y a un père sécurisé, en alendo, qu'un père lafia, en alendo, père de Kahereso, avec une action mondiale. Donc, à cas donc, il faut que un état-major qu'on a là. Ama ye armée pour un recrutement massif. Territoire, il va y avoir un cas de là. Amena les campi tour de sili. Au Québec, pratiquement à Bessera. Ou à ma foyer, il y a une semaine de cela. Chou Malika quelqu'un maintenant on me dit. Chou Malika quelqu'un maintenant on me dit. Nya foyer kono chejugu do nana. Kono chejugu do nana mali on ma delikanu kono panto e mali sangulo la. Abna kono nga barake no. Abena aye Kidal opération na. E chambalmo ama mana labengere. Ay fenke minte labay. Anya labe akokan kan labe anyeka. Balmo armée flantin wallahi beki akliti. Beki trisi. Donc, on peut faire un système guerrier, on a force spéciale en première ligne, combat interurbain, carré kono kele, ou besala, chauffeur kele, ou besala, bolomboloni ko kele, ou besala, alika kele ke suku konala, ou besala parce que vous avez ou te cible bongo fla, ou te cible tien. Donc, beka yaklisi, beki tirisi, beka doke, puis à mon wakati na opération aéroterrestre de damnele, avion be sans faire, pour mardio be tout malala. Artillerie peut connaître où est-ce qu'il y a comme avion sans faire là. Il s'agit du plus grand déploiement de l'histoire du Mali dans le nord. Pour Rebecca, ni Tchao Tchayi, Tchayi, pour droit de l'homme, pour Damaire. En fait, il a mis le droit de l'homme, il y a un droit de l'homme. Donc, au sein fait, armée ko akana cédé propagande là, akana cédé manipulation là, armée a iraka, faut que Beka yaklisi, Beka dalela. Beki Tchigisigi, Beka toile koko Kidal bara, Mali armée ko kaya damne. Kidal opération à nettoyer, Mali armée bala. Victoire et gloire fama, victoire et gloire fama. Neoro la Sadio Camara wallahi ambifu. Ka Assimi fo, ka Dr Choguel ko kala maika fo, ka Moro Kone fo, ka Malik Diaw wake, ka fo Ablaye Maika, ka nin bɛɛ fo be bara mina plus Ablaye Diaw. MINUSMA janfa gere. Où est Tchadion Black à Djamba, même Balmo, du Djamba, à Bekera Foué, où est véhicule plein de fins fait d'Inia, les Sabay Mali armée Beka détruit. Donc, mon Sega Mali armée à tourner. Mali armée nié en attade, nié en avant. Mon ami Donana à Gelok, à mon abbé 2014, mon ami Donana, à mon abbé Bo. Et c'est à famille. Yani Dien voulait tirer rébellion, tena voulait tourner. Kidal ben à quelle première région militaire. Yani Dien voulait tirer rébellion, te voulait tourner. Donc, comme Malion,
bɛɛ ka duwawu kɛ minnu bɛ misiri la bɛɛ ka duwawu kɛ est-ce que y'a faamu minnu ye chrétiens ye bɛɛ ka duwawu kɛ minnu bɛ jɔ sɔn minnu bɛ fɛn wɛrɛw la bɛɛ ka duwawu k'i ka se la an ka duwawu kɛ Mali armée Ala ka victoire di Mali armée ma ka Fatumata Ɲani Batuli fo a bɛ ka baara min kɛ fantanw dɛmɛli école dɔ kun tiɲɛtɔ don a ɲɛgɛnw n'i y'a ye k'a ye ko hadamadenw bɛ se ka kalan kɛ nin kɔnɔ Fatumata Ɲani Batuli i b'a ye k'a fɔ vraiment a taara dɛmɛ don école in ma k'a réhabiliter vraiment an b'a fɔ a bɛ ka baara ɲuman min kɛ jamana kɔnɔna la ka Sama Seku fo a bɛn'ale pick up 100 min di an ma ok salamu aleykum